Ambalma o bisimila malachuka don kibaru kenega bi trata doya na December kalo kile mugan nani bi kibara mun bambulo kada kulo kan ore kunu tenendo December kalo kile mugan saba ali jamana nyamo president Ibrahim Boubacar Keita ale koni million kemeni million bishe kwandi yatimeduma munu koni fa koni tayala keleke yorola kayire ka fo ni demsani nunu koni nango uluma ko les pupilles de la nation ni ulu koni beta demsani keme saba nyokonala ame wakati mina igo sisa jamana nyamo ale koni million keme ale ni million bishe kwandi ni demsani nunuma ko ni demsani nunu koni te doere finitigi munu koni be no nu ulu koni sara keleke yorola ko udeunto ale ni mali furuba barakela munu koni fene be no nulu yere koni fene sara kuto jamana ka ciwu konna ulu koni fene de umbala jamana nyamo ale koni ni war koni di ni demsani numa wala sa cugo amna ubseka la don kanye ale ni fene uga mara koni meseka sabati cugo amna otemelen ko xabo fene jamana nyamo ko kala ka fo unyana ko akoni soba soro uye ni mun koni mena seka to ko sobe u won ka kalon koni mena seka sabati jamana nyamo ale koni hakilisi kuma chama koni fo ni demsani nunu nyana sabla aya ire ka fo ko malian bela jelen koni jiki bu uka ko wa ko ale koni dalendo wala ko dona na tola do mun koni te biye ko ale koni baro ko ni demsani nunu koni ko umana ke ekol karamo yo umana ke kenya tigila mo we ko alni ukela finitigu yere ko ale koni dalendo ala ka fo ko ni demsani nunu koni bina uga barage ni jamana kanui jamana nyamo ale koni ni demsani nunu koni nyogondala je kunu tenendo December kalo kile mugani saba kuluba jamana nyamo amada odoron fenema akla la fene ni kani demsani nun ta ka yala ni uye kuluba jardin ko ni fene kono ni woni kala ni sonja ko baye kanyashi ni yatimede nun ko ni ma sisa amedo la kana baro ko ni konala alam sate mele December kalo kile tan kononton 12e arrondissement finitigu ulu woni u tegeda doroku glana fla koninka commune 1 konin konnala kibara mun sirama ulu koni ayere ka fako 12e arrondissement opolsu ulu koninka la kana bara konnala ko ulu koni u tegeda doroku glana fla koninka ni kele re koni shi kumita sam gwani kelena to keleno o koni ku fene kun shi beta sambina ni sabala kibara mun serama ulu koni ayere ka fako sigidala mo ulu yara de somina ni ma ko falen flan nun konna o koni sababu yala o ye cibla finitiku koni ma ulu koni fene nana u kala kana barawla ni ga ta soro sigidala mo nun koni ka folo nyechi ka soro ka ni ma ko falen flan nun koni ne ame wakati mne ko sisa ni mo nun koni be finitiku koni ka bolo kan sega sega lu mun konna la wa fene u kelme ka sega sega lu wero koni fene boloda wala sa chuko yamna u bina seka do no asoni de me ba wero koni fene kumbe ula ni koni ukumun kono lala 12e arrondissement ale finitiki nyamogo do koni ka folani ale koni toye ko Amadou Agel Medi ale koni ya yere ka fogo sigidala mogo koni flene ka baram ge ko ni baranyumay koni be ulu finitiku koni fene ka barano ko ya ubulo koni mogo min koni ye sigana ko do koni ye ko ika finitiku koni wele go soni ako koni ka ke cheli ki bara wore mambulo ka da kulo kan ore janvier kalo menale o kle tan saba samba fla ani mugan koni konala ko Amadou Aya Sanogo ko ale koni ka kirkene binaski kroy ki bara munu serama ulu koni ayire ka fako procureur général ni oye Idrissa Arizo Maïgaye ko ale koni mo ko na fonia ka Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyon ko ulu koni ga kirkene bina siki kroy janvier kalo kletan saba samba fla ani mugan konnala hakilla jigina Amadou Aya Sanogo ale koni a jenyon ulu koni mali jamana kunti koro president Amadou Toumani Touré ko o ka fanga d'Afrique mars kalo la samba fla ale ni tan fla konnala o fanga d'Afrique koni ko fe ayire la ka fako shu chama koni bora mali kono ni ko koni dafe kerengrene yalla ko o shun koni ko ye bere juri ayire la ka fako Amadou Aya Sanogo ko ale koni to bola ale ni ajonyo wero koni fene o hum konala samba fla ale ni tan saba konala kiri koni bina ale kani ale koni tara kasola te jugala ana jenyo kata odona kana bla bila uga boli ko dama do koni kela ni ka kiru koni ke nga o shi koni ma dankar ke ni kiri konna ulu koni temelen ko fe ukume kasola alibi ko ga atena me koni ko ni ma ko falen nun koni fene bina botuguni ni gata kiri were koni tikalila kuna foni kunjala ki wara wara mambolo kada kulo ka ode senu ni ale koni ka barabe ndo sanfe e golde ulu koni ka ko nyaw koni nyena bolima o koni sebenke ni kada kalandew koni kulo ka mun koni classe tan fla koni nyogondaw koni soro samba fla alen tan kononton konala
n'an ko olu ma ko bachelier ko tɔgɔ sɛbɛn walasa cogoya min na u bɛ se ka bourse kɔni sɔrɔ ko o bɛna daminɛ janvier kalo tile 2 ni ka taa bila janvier kalo tile 31 kɔni na san 2020 kɔni kɔnɔna la ko nin tɔgɔ sɛbɛn ninnu kɔni bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni o ye internet ye ko nka ko walasa ka baara kɔni nɔgɔya ekɔlidenw kɔni ma ko ni internet ta kɔni tɛ nɔgɔya minnu ma ko u ka mɔgɔw kɔni bɛna bila sanfɛ kalanso kɔfɔlen dɔw kɔni campus la i n'a fɔ FST, IJ, FMOS, IPRI, IFRA de Katibugu, Seru de Segu walasa cogoya min na baara kɔni bɛ se ka nɔgɔya o kalanden ninnu kɔni ma ko n'a ka di minnu ye ko ka taa ni u ka sɛbɛnw de ye ko olu fana bɛ se ka taa n'a ye nin yɔrɔ kofɔlen na ko walima ko ni kabala kɔni fana ka surun minnu na k'olu kɔni bɛ se ka taa n'a ye senu na yen nɔ wa ko kalanden minnu kɔni fana bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka sɛbɛnw na ni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni kan ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔni don a la i n'a fɔ ni mɔgɔ min kɔni fa tanya la walima ni mɔgɔ min kɔni ba tanya la o sɛbɛn n'an k'o ma ko certificat de décès walima ni kalanden min kɔni ye yujuratɔ ye n'an ko o sɛbɛn in kɔni fɛnɛ ma ko certificat de maladie sociale ou handicap ko o mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni jagoyalen don ni ka taa ni u ta kɔni ye kabala senu yɛrɛ la yen nɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ